na Ala sɔnna ma. O la sisan an b'a lajɛ ka taama dɔɔni foli jumɛn b'i bolo ka di armée Mali ma fɔlɔ yani an ka armée cɛden dɔ wele. n bɛ foli ni tanu kɛ belebeleba kɛ ka s'u ma. Aha. An ka ɲɛmaa n b'a daminɛ na. Awɔ. Général d'armée Asim. Asow. Wallahi. Belebelew ka belebele. N bɛ dugawu kɛ Mali finitigi bɛɛ lajɛlen ye. U ye laminɛ. Ka fɔ u k'u cɛsiri k'u jija. N'Ala sɔnna. Du kɔnɔna. Aha. Jamana bɛɛ ye maracogo ye maracogo kelen de ye. Tan don. U ka taa mɔgɔ kɔni dɔ b'u ye. Bamananw ko ten ni kunkolo bosona ye ɲɛkili filɛ baara kɛ man di dɛ. O kɛ man di fiyewu. An bɛ dugawu de kɛ Sidiyani kɛnɛ diɲɛ foyi hɛrɛ tɛ sɔrɔ fo ka tɛmɛ gɛlɛya dɔ fɛ. O ye tan ye. Donc an bɛ dugawu kɛ an bɛ gɛlɛya min na Ala ka kɔ falen hɛrɛba la. Amina Ala ka Mali finitigi bɛɛ kisi Ala k'a bɛɛ tanga. Amin. Ala k'an kisi Ala k'an tanga. Amina. An yɛrɛ dama an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Amin. Ni maaw bɛnna ko kan Ala ko hali n'o tɛ Ala ko ye en tant que aw bɛnnen don k'a t'aw la. Ale faralen b'aw kan. Maliden bɛɛ an bɛɛ ka bɛn. Amina. Musa i ko message kɔfɛ n ko ten Ala ka bɛn Ala ka sabati anw faso kɔnɔ. N ko ten n'i ye tulo fara bonyatɔ ye ne kunkolo kɔni ye bana sen b'a la. Jamana in ye jamana kelen de ye an ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na n'a gɛlɛyara cogo cogo don dɔ a bɛ s'u ma. Tɔɔrɔ min bɛ maa n'a ka hɛrɛ cɛ n'i ye Ala deli ka Ala ka hɛrɛ k'i ye ni m'o tɔɔrɔ kɔ sago i t'i ka hɛrɛ sɔrɔ dɛ. I bɛ Ala deli de Ala k'o tɔɔrɔ na joona yaasa i bɛ se ka hɛrɛ in ye o de bɛ caman fili. O la an bɛna wele bila belebele dɔ ma zikiri dala don ale bɛ armée Mali de fasa da. N ko ten n ko bi ka di dɛ armée Mali fasadalaw caman de bi yan a cɛman fara musomanw kan. N t'a dɔn u bɛɛ bɛna don ni tini min ye. Ne yɛrɛ nana n'a dɔ ye ɲɛmaa yɛrɛ ne ma kɔn k'ale avertir. Ne nana ne y'ale kɔɔri o fana y'i bolo ɲɛsin ta. N ko ɲɛmaa i b'i yafa ma dɛ kuma dɔw la maa bɛ fili kɛ ka sɔrɔ i t'a kalama. Tinitigiw kɛra sira ɲɛfɛn ye o. Or que an lakanabaw don. Ɲɛmaa ko n'i bɛ nin kɛ i bɛ kɔn k'a sudan na. Kuma dɔw la ni Ala ma fara i kan n'a kɛra ka boli yɔrɔ to yen ɲɛmaa bolitɔ a cɛ man ɲi dɛ. O la sisan an bɛna wele bila Laji Kɔnɛ ma Kɔnɛlakaw de a ye tɛgɛrɛ belebeleba min a ye dɔw k'a ma ko zikiri Laji ko fariku ka Laji a ye tɛgɛrɛ min a ye. An bɛɛ bɛ garde-à-vous la. Arrive Mali pasa ben polola che farisiu o masirando. Arrive Mali pasa ben polola che farisiu o masirando. Paso la canapa o pasa ben polola che farisiu o masirando. Paso jianye ba o pasa ben polola che farisiu o masirando. Paso tigi pa o pasa ben polola che farisiu o masirando. Paso deme ba o pasa ben polola che farisiu o masirando. Paso la canapa pasa ben polola che farisiu o masirando. Paso deme ba o pasa ben polola che farisiu sarabe ala bolo. Arime na uma kuma awula awuna ke fesiri wale awde dera gadi mayako kaube awula kana kade awgadi mayako kata kongo jugula kata minago jugula tashi kungo kono na una kaube awula kana bala usarabe ala bolo. Sojani kungoche doye soche yote kungoche Allah. Arime beteni da domina au yela idu mindi auma au yela idu da fake au sarabe ala bolo. Arime jana musobe kodo au manake jiya famfe mali yombe katika meda ningalo barikada kebe awla dege farinyala tete awbo farinyala
nemena chefaru yila ma arime mali nyonyi dia kunni abu awiye demedo magaluma arime mali awbe baramina akera alanyana fasoganu yeli mania arime fembe dia kono keren keren yala mali dela ambe awbe baregada ayanya fo arime mali mali de umbe kumagano kaumbe awko alukana sira au pemba nunu masira au kana sira au bora minu na masira arime mali kana sira teba ulade ke chefarinyala taubo te baula de ke kele nyumana te aubo te baula de ke paso kanuna te taubo arime mali fasabe mbolola chefarisiu awasirando arime mali fasabe mbolola chefarisiu awasirando arime mali aumbe aubo arime mali masira siro arime mali aumbe aubo arime mali masira siro koroni kilebi babala arime mali masira siro kela jokumbe yola arime mali masira siro arime tena musoluyo ninumbe magobunya wala ninu masira siro arime mali aumbe aubo arime mali masira siro arime mali masira siro arime mali masira siro arime mali masira siro Tegare. Applaudissez plus fort. Ay tegare ba mene zigre laje kone kwari me malima siranshido. Ngoti ndi dusugudo yitaye ye kalkamendi bisaka. Ambe fuli di anga arme chadimbe lajelema kisini tangaba alabulo alakanu kisi kutanga. Ola ambe fuli bilibili ambata kadi anyare kanubauma ngununti sansoro ni jurute. Emission in Daminella, Mamunu ye emission in Jukoroma Dundu, at Damine Folola, Oye, Jacob Moye, Aniji Ami Mo. Nayo Lukufo, a ben akli jiginere dogonina. Badenya Jurute, Dokokemina, mi gendrame, Nayo Foli Dama, Ukadritrisibi, mi Genebai, Katase Marama, Ambufu, Katase Kismansila, Ani Wakisilama, Ambe Foli Duma, I tegare Bilibili Bafuye, Alnutia. Alibi emission magobe demedela teletike fuyi ni kanumbote mi makore kamara ya madam jabi ay tele daele gamuso awde tadu ngoni ye den kalifa musula o dengele o tinno ko bline o dengele o ladun to ko binya o chawka ya fama ni den kalifa on chawkonna o chendo ambe bo ambe ta warinyene o ga anga foko ka shaymando ko la dro klikli ambe son ka seganta ina fu bada saya o kliklin den ladun ani den kuli kungo bena ta nimbana gota bo ningada ibado ko muso fene be barala ay tegara fo muso yi o la muso tele so in kalifa lendo awla amma go be mogola munum be se ko buludo sumi kono ka sponsoriser munum be se ka den fayata katase munum fene be ubese sumuyin kanyana maya wati be muso kana nyana fi ambe kanuma wole osiraka ola ayere kanuma do fene be keneka e musa keke e kanuma do kanun dai maye nyelai ala kana nyana kanuma ko nere kuzini mi aidagi ne kuzini ayi kanto ama ako ala yere de e diaye aleka artiste de bena plateau kambi mi wuruki ababiye ay tegara fo wuruki ababiye ay dara musode foyte kanubo ka bismillah ola anta laje musa alibi sengala fiye bo obe komo suruku kanja neche anta artiste flana fene wele obinyana ko yasa musa be se ka ji chama mi ne obinyana na wuli la jizena nga se ka yoro chama buli ay se ngoni
Ola ni mara ne bi ɲɔgɔn tigɛ minɛ fo Kayi. Fo Kayi. Yani Kayi tira. A bɛ taama. Ma taama. Baara banna. Keita muso ba sigilen don. Foyi tɛ kanu bɔ. Yɔrɔ mana janya cogo cogo kanu b'i se. O la sisan an bɛ wele bila kira Muhamadu Musafa tɔgɔma ma. N ko ten n ko kira Muhamadu Musafa ale nana ni diinɛ ye. A ko cɛ ni musow de tugura kɔ ani denmisɛnw. Ja ko foyi tɛ taa ni musow t'a la dɛ. Nka ne ka Muhamadu musow ka Muhamadu an bɛ wele bila a ma. Muhamadu Yalonba min ye Madu Yalonba dɔgɔkɛ ye. A ye tɛgɛrɛba minɛ ye. Adama Yalonba dɔgɔkɛ kɛ. A bɛ faamu. Ani n ye janjow caman kɛ o. Nin bana ko caman ma Bamakɔ mais a sɔnna caman ma ne fana bolo. Ok, on est chaud. Nga foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka tile t'an ɲɛ. An bɛ Ala fo ka kira fo k'an fa n'an baw fo. Émission kɛbaw k'aw barikada ŋunun tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ. Aw bɛɛ ni su. Cɛw ni su. Cɛw ni su. Cɛw ni su. Allahu mɛna Allahu minɛ yɛrɛ a ka ɲi. Muso aw ni su. An balakaw ni su. Aw ni su. N'aw sɔnna dɔrɔn diɲɛ bɛ diya. A ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ o ɲɛ. N ka foli bɛ Kɔnfala mɔden ɲɛ Isa Tarawele. Ne yɛrɛ fa tɔgɔ ma. A barika i ka so diɲɛ don o don b'i ka so. A ye tɛgɛrɛ fɔ Tarawelelakaw ɲɛ. A ye jigiya baden ta hali bi n'a bilenna n da la n bɛ taa ale de b'a ɲɛnabɔ ka di yan. A ye tɛgɛrɛ fɔ a ɲɛ. O kɔfɛ Tɛnɛnba Sakɔ den bɛ yan ale ta tɛ se fɔli la. Ayi a ta tɛ se fɔli la. Jogo Tarawele bɛ yan. Isa filanin teri don. Depuis denmisɛnnin ma fo kana se bi ma i b'a dɔn k'o ye kanu ye. A bɛ fɔ o de ma ko teriya o tɛ turunka ye dɛ o teriya yɛrɛ de. Depuis fitinin kana se bi ma. N ka foli bɛ bila yɛrɛ ɲɛ. N badenkɛ don n baarakɛ ɲɔgɔn don. Bi ma dugu jɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sankɔrɔta Ala k'a dan n'an ma. Ala ka sankɔrɔta Ala k'a dan n'an ma. Ok sisan morceau min bɛna jouer a ye tɛgɛrɛ fɔ Tɛnɛnba Sakɔ den ɲɛ. N'i y'o fɔ n ko a tɛ kɛ kuma caman ye. An ka taa Tɛnɛnba Sakɔ den. Anana Sakɔ banana kaba. Anana barikati nana kaba. Anana jagabana nana kaba. Anana jedante nana kaba. Na tumena sababa. Anana bajande nana. Anana baisade nana. Anana seguba nana. Taka anana warabate nana. Kuma sabade nana. Bindu deni nana. Mamna deni nana. Na tumena sababa. Jamana fale mani ke una sakoba. Mami kadinya sobela ibotigi yoroni. Ale fale mani me una tenebade. Mami kadinya sobela ibotigi yoroni. Na tumena sababa. Kele bayen naluma sako kele bayen naluma kele bayen naluma musatirike kele bayen naluma kele bayen naluma labatirike kele bayen naluma kele bayen naluma tamuratirike kele bayen naluma kele bayen naluma alutirike kele bayen naluma kele bayen naluma petirike kele bayen naluma kele bayen naluma patirike kele bayen naluma lurantirike kele bayen naluma Fani tirike kele baye naluma Take kele baye naluma Sako kele baye naluma Komani mami nyokata Dabanane na sotara mobu furuki
E ko mani ma menyo kata siraba o kata kisinu bo foro kipia. Ale. Dugu fana me mani mi una sakoba. Mani kadinya sobela iboti yoronyini sako. Jamana fana me mani mi una telebade. Mani kadinya sobela iboti yoronyini. Natumena sababa. Tenembasa koke sebe inishu. Wada mine masa kecha kulaba masa tebe. Nene tengeni nye ibi koda mine ita laba misiri nye. Aparika ibanye. Talamenge jiya. Jije danfili gajiya. Madu yalomba gajiya. Kadijatu furuge. Ayi ima juru manga me ni dedanga dendai. Tanabade kuma ni mami nyokata dabana na sota mobo foroki. Kuma ni mami nyokata siraba okata kisinu bo foroki ya. Ay tegere fote na bade. Ay tegere mnasa tegere. Ay tegere fo ba musa de. Bide kadi. Bide kadi. Ay tegere bafo. Ba musa de mabol neni. Aha. Kene so moto la o ya sore bi babi yoro jamande na ma Atetemo. na blena ndala nini wele Aha. nini me nyonye orange mona be barake salo kamoto di Aha. obi ka babi na no ba mo mo chamankan nyinanta Ire wali ko sanji fanda kananti Ay tegere bamene tegere. Ame daw de ke Aha. si jambe ala bolo ala ka danima Amin. nafolo nun ta yoro ya rabbi ala ka milari blanuna Amin ya rabbi. abi kam munu fenanye ala kana nga wale nyuma ndombali Amin ya sabu rabbi. fitri wale kelebana ala ka de ala kana nga wale nyuma ndombali Amin ya rabbi. ay tara fata wala gawye Tegere. merci beaucoup telemade ajaranya Merci bien Kiratoma Mamadou Mustafa Dera kujo. Baranyana. Musa. Ngunyana may ni ndrodi. Wallahi. Ni samba kilembalo sayabi. Neche. Ngo fembe be dunga dunanto kolashili atai. Neche. Kuma damene la iba fo sakoba yare. Aye min fo ko chokoroba afatura. Musokoroba afatura. O gasakoba ko min mone bala no kumbe balula saunsa abu hiji. Wallahi. Akabla kuna ne jatemene minge foni siria mimbala. Wallahi. Sao santere dugu jawja be ku hiji Neche. parce que lebe kan nyuma ya menke Wallahi. dugu jawja be ku hiji Jien dungodo. atete menika anyo kolo shilike ola Musa ambalaje alibi ngo sengala fiye bo be ko surugu kanja alibi yani ngando nyeni ngali kono wati be kakuru maw mago be nyeni ngali me na Musa ko tola na la sona mino nyeni ngali ke mo ko lafiya ga yano che kene jojuju ni ka jajaja alibi amena mugo to finteni wuli o kama to nyaka o kasoro ka do ka nyeni ngali to kono parce que ma do nyeni ngali no abi jijigi mugo ga wugula o me am fari fakani o nyeju chayali ka kala to gone gana donge mo ba ko kala banci aduna na de parce que ne mugo be nyeni ngali ni dowla ambe jate mena ke yere ka dongli ni kuma kan ko rodi ka taw sirafe yani ngande so o surprise nyini ngaluma mballa jesse sa ambe wole bla fanta dikuma Fanta diko tigere ba fay animatrice do musu tv konnala ale fene ka morso e armée mali nambora insisa musa koto musa ko patununi musa jien keri bulu tugodi ay di bon mbe doni ndron kuntike ko nte songa befo ay tigere ba mine fanta diko yi ale fene ka dongli armée mali fasaye voilà. Ni maa ye fini singa a bɛ to ka fofo ko de aw bɛ ne wula a k'a janya ayi bi ta in singalen don bi ta singalen don hali ni y'a kɛ cogo la i ma juru sigilen ye tɔn kɔfɛ ni juru kun ma siri a kun tɛ se ka don na
manungala ala kana fɛn kɛ aw la koyi ni ɲaw n'ale ye n desani e ma daw parla ala kana foyi k'an na la ala ka san caman fara an si kan ne ko ten Fanta kana na yɛlɛ bila an na sa ayi foli de don ne ko dɔgɔtɔrɔ mana sɛbɛn i ka ordonnance la ko yɛlɛ kana taa pharmacie na bilen i bɛ Fanta ɲini dɔrɔn n'o kɛra dɔrɔn a bɛ nɔgɔya ne yɛrɛ ɲinɛna folikɛlaw ne ma nisɔndiya y'a ta ye ani ce tana t'a la ala kana fɛn k'a la an muso fɔlɔw ka kɛnɛ n desani alikari n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo mugudun tɛ bara fɔ sa jama bɛɛ ye foli laminɛ ne welela ka na bila nin na a diyara n ye trop i b'a dɔn kun min na a diyara n ye kun dɔ de don o fɔ n ye dɔnkili diya ɲɛ tɛ dɔnkilida diya ɲɛ tɛ dɔnkili se tɛ o don prestation nata tɛ o don mais mɔgɔ n'i fɔlɔla i ka laban Fanta gɛrɛ minɛ ye ne de k'i ma ko waliɲuman dɔn jelimuso alikari adamaden ni ɲinɛ n'i jujɔn kɔ i laban ko b'i kamanagan don min a bɛ fɔ ko fanadiko o don ne ni ninnu de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ Fanta Diko ye don min ne tun bɛ taa mɔgɔw ka jeu kɛyɔrɔ la ko n bɛ taa micro ɲini n'u bɛ n jɛ micro la cɛbakɔrɔ min sɔnna ka n lasigi dɔnkili da n k'i latilen o de ye Madu Yalɔnba ye o de kama n yɛlɛnna ka na a ye tɛgɛrɛ fɔ n ka yɛlɛ ka na dɔn kɛ kun de b'a la n'o tɛ i ye artiste i ye invité ne ye invité ne ma joué fɔlɔ o don mais kun de b'a la mɔgɔnifin kana ɲina o ye ta ye a bɛ kɛ dɔnni min kama a ma kɛ ni musakɔ Madu Balo sigilen filɛ Sama Balo a ma k'a kɔ n bɛnkɛw don mɔgɔnifin kana ɲina ni ɲinana kojugu dɔrɔn i laban ko b'i yɛrɛ kamanagan i bɛ tunu karamɔgɔbolo bɛ dugu la nka ye min minɛ sisan o ma yira kalanden na dɛ parce que ala ye min dɔn o ye wasakɛ o ye wasakɛ a ye ɲama dɛ a ye fasa min da cɛ tɔgɔ a y'a tɔgɔ fɔ n ye e yɛrɛ ta bɛ ka kɛ waso ye dɛ ala t'i bila poche kɔnɔ fo k'o kɛ a ye fifala ne ye ko ten n ko nin ye tɔgɔtigi de ye o ye tiɲɛ mais ni jigi fana y'a fɛ e fana ka fɛ Fanta a ye min bila sisan ne bolo an bɛ don min na i n'a fɔ bi tɔgɔ ye ala ta ye tɔgɔ bi sa adamaden segu bamanankan mɛnnaw ko ten tongɔ de don anw de teliyara ko tɔgɔ n'i ye min kɛ san 1000 a bɛ to i kɔ san 2000 a bɛ to i kɔ Sakɔba ye nɔ dɔ dilan ka bila nin kelen kelen fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ balo la Sakɔba bɛ balo la hali n'a taara bi san ba ta a tɔgɔ bɛ fɔ ayiwa sisan kɔni sa a ko kɔni bɛ cogo min na sisan ne kɔni bɛna na dɔnkili da Simbo ye ne la Simbo y'i laminɛ e ni ko n bolo bɛ dugu la i t'a kɛ ala kama i kɛ n fara maaw kan Simbo k'i ka ɲa Musa a fɔ karamɔgɔ ye k'a kɛ n fara maaw kan dɛ a ma nɔgɔn dɛ Simbo k'i ka buguri ye kɛ haya a bɛ sɔn Sakɔba i kun kan ka min di Madu Balo ma i t'o di ne ma ala ye min dɔn o ye wasa kabiramani musoma o t'anw fɛ yan dɛ wa e de nɔ ye ne ye min kɛ yan nɔ o de ye muso bila kamera minɛ na sisan ye ni kɛlɛya dɛ a ye turu kelen kɛ o bɛ tila ka s'a ma kabiramani ye mɔgɔ 3 ye mais an ɲɛ b'a la anw ka directeur filɛ nin ye Sakɔba an ka directeur a ka ɲi sa a filɛ mɔgɔ tɛna na n sɔbɛ dɔn tuguni ayi Fanta n ko tolon tɛ sɛbɛ sa diɲɛlatigɛ la diɲɛ ye nin de ye maa o maa y'i da tolon na ni sɛbɛ nana a b'i da ni maa min ye sɛbɛ la don min na o b'a dɔn ko Fanta tɛ tulon maa ye mais diɲɛ yɛrɛ ye nin de ye n'Ala sɔnna k'an jatigi bɛɛ lajɛlen fo cɛman fara musoman kan bɛɛ lajɛlen y'i laminɛ fini min filɛ na nin a bɔra Ture la n bɛ Ture la ka wale ɲuman dɔn Arabi bɛ ka cɛmancɛ jiri ale de ye ne bari ta Nana Ture bari n'i ye muso fɔlɔ ta ka filanan ta ka sabanan ta dɔrɔn filanan de bɛ kɛ so cɛmancɛ jiri ye n'ale sɔnna dɔrɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ n'ale ko k'ale bɛ ban dɔrɔn a bɛ fɔlɔ tɔɔrɔ a b'i yɛrɛ tɔɔrɔ a b'a yɛrɛ tɔɔrɔ a bɛ vérifier kuma y'an sɔrɔ yan a y'an bila ka taa ɲɛfɛ an ka taa joona a y'aw sen da embarrassé ka fɛrɛ minɛ t'a la
kanu jabira arme maliye kale kamini kale kala waliyara uyu kale faso dewe kale kanu jabira arme maliye kale kamini kale kala waliyara ujanyako tesala ujanyako arme mali dun janyako lisa ujanyako tesala ujanyako arme mali dun janyako lisa nutumana ngati nyanabo ni arme mali tumana ngati nyanabo mali segena mali deu bedun nyanina mali nyanina mali deu bedun amina arme mali nana mali deu bedun sewara tumana saper pompier tumana ni police kulu tumana gendarmerie tumana ni douanier kulu tumana ni osofore tumana foire nyenabo sinyana juguni kongo ni minogo ni faso kanu amafo sinyana juguni kongo ni minogo ni faso kanu amafo paso malideu maliyau netaye anga hine nyogona aunde yekelenye paso malideu maliyau netaye anga hine nyogona aunde yekelenye Tigare, applaudissez plus fort. Adabla, negati so balancement ma. Merci. Fanta. Ay ne de côté ko ni tara docteur Zola ni docteur ya sabeyiku. Parce que comment lo lubene akana flati nya yedi mado bene no docteur de koko kam manyene mimi se ka to ka layele. Oh, no ko ngo fane bare do pharmacie ndun to fura feri o menno sebeni kundro jije ka fanta yi wallahi ni fanta dimini dongodu o basro do o dépassera ne tien fembela jelembe ko afa e kana dimide e Allah ni dimina nero bi dimine ola ambe foli bilibile ta ka de fanta digoma trusina bla ina fo ngwa anga maula yele amena se yoro me masisa kinigini ko dido o bene miri janya fantam falaya akajugu bantam falaya akajugu gajigin tanya de kajugu nene mbey etienne ma finyana ne be kloshele de ke fembe be dunga dunantu kloshele de dunantai ne baruga nyogo yenga musokoro bade jilike mba kalama kuma chama nimbe baroke mbedugo gali bi ala ka bolo kan shije enkoro alle de bitoka kuma kando fanyana kuma chama mba repeti akoma koni dunan tarika so ni ko dunange ini karsa kayala ki dunan to nyode e maswazi alle no fe yala manda ya no bi yala akoma ni dunan to ekle sabatron
e yɛrɛ b'i ka dunankɛ dɔn i bɛ te minɛ d'a ma a bɛ taa da la n'a taara te sigi a bɛ te min n'a tilala te min na a b'i munumunu dugu kɔnɔ tile 3 e de bɛ dugu bɛɛ dɔn n'a ni min sera i ma don min na dunankɛ yɛrɛ y'o ye n'a ni dugu zonba sera i ma don min na i b'i bolofɛnw gɛrɛ i la n'a ni dugu alimami yɛrɛ nana don min na i jija i ka misiri ɲini i ka du kɛrɛ la ɔhɔ o la ne y'a ye o kinigini ko ninnu a bɛ to ko o ladilikan minnu di ne ma a bɛ ne miiri janya a ko n ma ko kɔlɔsili ye dunan ta ye o de la ne fana bɛ kɔlɔsili kɛ ni n donna yɔrɔ o yɔrɔ n tɛ kuma n bɛ kɔlɔsili kɛ ka taa dɔnkili daminɛ la i ye kuma dɔ fɔ a ye ne miiri janya ji jiginna n ka wugu la i ko don min na kasikan bɔra du kɔnɔ o kɛra baba bindo ye don min na kasikan bɔra du kɔnɔ o kɛra mama bindo ye ɔ ne du dun cɛkɔrɔba bɛ yen na musokɔrɔba bɛ yen na yiriba bɛ yen na i n'a fɔ sakoba yɛrɛ ka dɔnkili la i ye min fɔ o fana ye ne miiri janya i ko a ko dugu jɛ o jɛ n'a ba bɛ balo la a b'a y'i ji san o san a k'a dɔn a bɛ k'a y'i ji dugu jɛ o jɛ de san tɛ bilen ɔ e ka musokɔrɔba bɛ yen na don min na yiriba dɔ bɛ yen na du kɔnɔ cɛkɔrɔba bɛ yen na don min na yiriba dɔ bɛ yen na du kɔnɔ balimaw bɛ yen sinjiw bɛ yen o don diɲɛ kɛra i bolo cogo di bon alhamdulillah o ɲininkali diyara n ye bamananw ko bamanankan na zɛgɛnɛ mɔni ka timi mɛ a ka kunna wallahi o bɛ mini ne nimaniya ye saya fura foyi t'a la limaniya dɔrɔn ala ka nimaniya d'an ma sinon a don a gɛlɛyara ma mais n y'a faamu a bɛnna ma olu ye ala kɛlɛw de ye n'a sera i ma i b'o fura foyi t'o la ni limaniya tɛ o ye jako ye ni ala ye maa min bɔ i fila ma i gosi ne ka musokɔrɔba fatura don min mɔden si ma se ka mɔdenya kulonkɛ kɛ u bɛɛ tora ka kasi a jɔr'u bɛɛ ba jɔyɔrɔ la ale tun bɛ tamate segi ta 500 k'a feere 350 ko jago juguni man ɲi tiɲɛ yɛrɛ la ale tun bɛ saraka bɔ feere kɔnɔ o kɛra n yɛrɛ mɔmuso ye sigida la a ka wusa ni sigi sigida la n'ale ye tamati ta k'a bɛna feere n'a y'i nana k'i bɛna tamati san fɛ yen ale yɛrɛ de b'a fɔ ko yanni i kana wari don gɛlɛman na ko magaman dɔ tiɲɛ dɔ don k'i ka to kɛ nana donc yanni o ka kɛ gɛlɛman in bɛ tila ka magaya mais ala ka ɲinɛ an ka musokɔrɔba la a bɛ yen kabi an ka du bisimila a bɛ ten mais n y'o de f'i ye waati de ye tiɲɛ ni ko ko ye jɔn sɔrɔ a da ala kan i b'a da ala kan ala barika la o ye nimaniya kuma ye o dɔrɔn de don fura foyi tɛ sa la ni limaniya tɛ sinon mɔgɔ ba i fa diɲɛ foyi de t'olu sara ni ala hinɛni na waati min ka sɔrɔ u bɛ ɲɛ kɔrɔ se ye fɛn fɛn a kɛ fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ ka tila fɔ fɛn damadɔ o fɔ n ye maa bɛ wari ɲini i b'a sɔrɔ i b'a tila i ni maaw cɛ i bɛ du caman jɔ i bɛ dɔw ni i bɛ dɔw bila mais fɛn min tɛ tila o ye barika de ye o ye kelen ta ye tabarakala zibili adamuluku wala wa ala kulusi kadiru donc bangebaga ko dan tɛ ale la quoi ala ko sɔnni k'ale yɛrɛ dɔn i bangebaga fila dɔn ɔ ni ala y'u d'i ma i b'a bila i kunna parce que âge dɔ de bɛ cɛ ma ni ka falaya la n'i ye waati dɔ sɔrɔ fala dɔnkili dɔ i b'a da mais i yɛrɛ b'a da ka sɔrɔ âge min o b'a sɔrɔ e bɔra a kɔnɔ o b'a sɔrɔ i ye cɛfini don i n'a fɔ sagoba filɛ n bɛ misali t'ale la yɔrɔ nin ye fala ye mais ni fala min bɛ hinɛ fatigiw ni batigiw la yɔrɔ o fana tɛ fala o ye fantan fala ta ala k'an bɛɛ sɔn amina yarabi sagoba fana ta in ka di mɔgɔ caman ye ala b'a jugu sɔn fɛn bɛɛ la fɔ fɛn kelen turusina bala an b'o fili la ala b'a jugu sɔn fɛn bɛɛ la fɔ fɛn kelen ye fɛn jumɛn o ye lemana de n'i ma lemana i se ka ɲuman kɛ o ye ta ye tɛgɛrɛ wele bali don donc ala k'an fara lemana jɔn amina yarabi non a taabolo min b'a bolo kisi nɛma b'a a fɔra ten ko ni kira ko ni ale fatura a bɔnna min fatura yɔrɔ min na ko ni ale tiɲɛ bɛ di a ma seli b'a fɔ a ma sun b'a fɔ ko k'ale tiɲɛ di fɔnisere de ma o ye belebele fɔnisere bɛ ladege man di a kɛ man di fo ala kare ka jɔn d'a kama n'i taara nin fɛ i bɛ waju
tɔgɔ ɲininkkan dɛ ne tɛ tɔgɔ d'a ma parce que dɔnkilidala cɛ don a bɛ tɔgɔ di maa ma mais n'a y'a di ma nkalon kan a bɛ n'a fɔ wulafɛ suma ça peut être suma mɔgɔ jogo de bɛ tɔgɔ yɛrɛ d'i ma donc an bɛ Ala deli ni Ala kɛ hɔrɔn kamalen bɛɛ ye hɔrɔn de y'i fa ka bulonda la n'Ala y'i kɛ hɔrɔn kamalen ko fɔbaga b'i la i jija i bɛ fɛn o fɛn ɲini i jija i ni mɔgɔw ka ɲana ni ni mɔgɔw ɲɛna na tɔgɔ lagosi yɔrɔ t'i la maa tɛ diya bɛɛ ye dɛ i mana kɛ cogo cogo i tɛ diya bɛɛ ye an bɛ dugawu kɛ Sidani kɛnɛ Ala ka kanubaga bɛɛ sɔn amina yarabi Turusina Bala baro in yɛrɛ kɔnɔna la n y'a ye i ye hakilitigi nimaniya fɛnɛ a kɛnen don k'i labɔ nafolo an bɛɛ bɛ ta k'a to i n'a fɔ masakɛ minnu tɛmɛna o bololankolon de taara i ni nafolo tɛ taa i ni foyi tɛ taa i bɛ ta ka min to i kɔ o de ye kɛta ye nka ni nimaniya o min b'i la i n'o bɛ dunmɛ diɲɛ kɔnɔ i n'o bɛ taa hali bi Ala ka nimaniya ɲuman Ala ka kalifa an de la o kɔnɔna la i n'a fɔ an ye taamajan kɛ Sumu sigili ko ani maa minnu n'u ser'i ma ka se k'i wele nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi kalanbulon dɔ b'e bolo e yɛrɛ i bɔnnen kɔ degun na n'i bɛ k'a lajɛ ka denmisɛnnin dɔ k'i daji k'a da faso kɔnɔ ou bien ɲamakalaya kɔnɔ a dɔ kana jɔ ka kɛ Musa ladege ye sini ouais denmisɛnninw bɛ nɔfɛ i b'a fɔ a cɛman n'a musoman b'a la musoman b'a la o kalanbulon n'a ka di maa min ye ka taa fara olu ka dayɛlɛnnen don wa ne ka kɛnɛ bɛɛ ta de a ye tɛgɛrɛ fɔ Musa ye o la Musa n ko ten an bɛ ka taama waati taara dɔɔnin waati min sumana ka d'a ma sɔnni o bɛna tɛngun n'i ye kuru ye tɛntɛntɛn na n'a tɛ mɛri yɔrɔ ɲini a bɛ den yɔrɔ ɲini ɔ bamananw ko ten ko ni dunun golo b'a la n'a bilatɔ tɛ a faratɔ don anw ta in tɛ fara dɛ a bɛ bila siɲɛ wɛrɛ a bɛ taa min ye an lajɛbaaw ye anw ɲɛ bɛ Muso TV de la anw bɛ Mali Vision sanfɛla la min ye 207 ye an bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ an bɛ sɔrɔ Mali kɔ kan an bɛ sɔrɔ Facebook kan an bɛ sɔrɔ TikTok kan an bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ min ye YouTube kɔnɔna ye Sumu in dafalen a bɛɛ complet bi sɔrɔ yen ni Ala sɔnna ma 22 septembre don Sumu in bɛna kɛ dédicace ye ka di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma Sumu in a enregistré la le 20 septembre ka bɛn samedi don ma 22 septembre don bɛɛ ka to i ka jabaranin kɔrɔ Sumu in partie 3 don maliyɛn den bɛɛ lajɛlen a n'an ka armée Mali ka bɛɛ lajɛlen jansa n'a Ala sɔnna ma Musa i bɛna mun de fɔ dɔnkili tako sabanan na an ye dɔnkili tako sabanan na n bɛna bɛɛ ye wale ɲuman dɔn de o bɛɛ ye wale ɲuman dɔn ye Marani n ka Keyita musow i donni dɔnkili kɔfɛ wale ɲuman dɔn ni maa min ni n'a jɛra i ka wale ɲuman dɔn maa min tɛ maaw ka ɲuman dɔn hali Ala yɛrɛ bolo an tɛ tɔgɔ dɔw la u ko arabukan na balo sɛ ma ko kafiri de ye maa min tɛ maaw ka ɲuman dɔn bamanankan na n'an ko k'an b'a tɔgɔ ɲini ko fitiri wale tɔgɔ jɛlen ma sɔrɔ a la o Ala kana an kɛ kafiri ye Ala kana an kɛ fitiri wale ye